kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta dunkbaru labɛn bɛ fasɛrɛjɛkulu maaw fɛ a bɛna lase u balimakɛ Seyidu Sila fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na tarata utukalo tile 7 sanba 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Cɛbɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tako fɔlɔ la jamana ɲɛmayasigi kalafili an ka jamana kɔnɔna na n'a tako fɔlɔ kɛra juillet kalo tile 29 o cɛbɔ dɔw olu farala ɲɔgɔn na ka laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma kunungo dɛnɛndonya u ka dugutigi bulon na maison de la presse laseli in senfɛ u ko u ma jɛ ni jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra n'olu ye waati furancɛ jaabiw ye. Jamana duuru minnu n'olu jɛn bɛ laɲini kelen na Sahara kungo o kɔnɔna na n'u ko ma G5 Sahel ni Mali bɛ o kɔnɔna na u ye laseli sɛbɛn dɔ bɔ ka bin a bɛ mɛruli ɲɔgɔn na a b'o kofɔ sɔngɔko la jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o weleli o siratigɛ fɛ a nɔgɔya o ɲinintɔ don. Muso minnu farala ɲɔgɔn na ka kɛ kuluba ye n'u ko ma réseau ka ɲɛsin sigida lakanali ma n'u ko ma ko refed Mali kɔnɔ yan nɔ baaraɲɔgɔnya u ni kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔ dɔ ONG EPAM Africa u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ u ye o waleya utukalo tile 6 de ka kuncɛ a tile 7 maison du partenariat la a tun bɛ kunnafoni di ani lafaamuyali ka ɲɛsin kɔlɔlɔ minnu n'olu ɲɛsin bɛ maamagoɲafɛn dɔw ma n'u k'olu ma ko produit chimiques dongoro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara a lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan dani na cɛbɔ minnu bɛ n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana ɲɛmayasigi kalata hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na n'a tako fɔlɔ kɛra juillet kalo tile 29 tɛmɛlen u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma kunungo dɛnɛndonya a kɛra u ka dugutigi bulon na maison de la presse a ɲɔgɔnnajɛrɛ in senfɛ u ye mun da dɔnnibagaw ɲininaw tulo kan o de ye k'a fɔ jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra n'olu ye waati furancɛ jaabiw ye n'o bɔra ministère de l'administration territoriale ale yɔrɔ k'u ma jɛ n'a ye o jaabi ninnu de kan ka sɛbɛntiya k'o kɛ jaabi labanw ye cour constitutionnelle ale fɛ u ye laɲini kɛ k'a fɔ ministre min n'ale bɛ administration territoriale o kunna k'o ka walan sɛmɛ k'u ma jɛ n'o ka baara taabolow ye wa u tilara k'a jira k'a fɔ ko taabolow de kɛra kalafili in na mun bɛ kalafili sariyaw a bɛ olu sɔsɔli a bɛ o ko fɔ o kosɔn olu banna a ma. U ye laɲini kɛ fɛnɛ k'u ka segin kɛ danni kan yaasa kalata jaabi ɲumanw u bɛ se ka olu sɔrɔ cogoya min na wa a cɛbɔ ninnu u ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ o de ye k'a fɔ maa ɲɛyɛlɛkɛ basigilen minnu bɛ cour constitutionnelle kɔnɔna na n'an ko ma les 9 sages n'olu ye kiiritigɛlaw ye ni juges don ko o maa 6 ko k'olu bolo bɔ cɛ la k'olu ni fanga ka surun kosɛbɛ k'o bɛ fiɲɛ don u ka jaabi ditaw la wa n'olu dun bɔra la a tɔ bɛ to 3 de ye 5 dun de kan ka ye a ko kɔnɔ yaasa olu ka se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenw di maaw bɛ jɛ ni mun ye. Jamana duuru mun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ laɲini kelen na n'olu bɛ Sahara kungo kɔnɔna na n'u ko ma G5 Sahel u ye laselikɛ sɛbɛn dɔ u ye o bɔ k'o dankɛnɛmaya laselikɛ sɛbɛn in kɔnɔna na u ko u bɛ ka laɲini de kɛ maa hakili carinen minnu bɛ n'olu bɛ nɛgɛjuru sira dɔn ka dɔn nakari G5 Sahel a kɔnɔna na u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na jamana duuru in u ka nɛgɛjuru sira weletaw o bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka mɛru ɲɔgɔn na cogo min na nin kunnafoni ninnu bɔra ka bi kunungo Wagadugu n'o ye Burkina faaba ye u y'a jira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan fo ka taa se marisi kalo ma san 2019 mun bɛna to maa hakili carinenw n'o expertw ye olu bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan cogo min na ka ɲɛsin fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ waleya cɛjugu kɛbaw n'o ye jatigɛwale kɛbaw ye ka kɛlɛbolo ta ka ɲɛsin olu ma kunnafoni di o siratigɛ fɛ jamana duuru in olu kɔnɔna na. Musolaka minnu bɛ n'olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba ye n'u ko ma réseau ka ɲɛsin sigida lakanali ma u ko nin kulu in de ma bakuruba fɔla ko refed Mali baaraɲɔgɔnya u ni kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye n'u ko ma ONG EPAM Africa u ye baara dɔ dabɔ utukalo tile 6 de ka kuncɛ a tile 7 maison du partenariat la Bamako yan a bɛ kunnafoni di ani lafaamuyali a bɛ o ko fɔ ka ɲɛsin maamagoɲafɛn dɔw ma minnu bɛ se ka dankari maaya la n'u ko ma produit chimiques u ka nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in ale senfɛ u y'a jira k'a fɔ sigida lakanali a bɛ o de ko fɔ maa minnu bɛ yen n'olu da kan ka don sigida lakanali baaraw la u bɛ nin waleya ninnu ta ka ɲɛsin olu de ma a lafaamuyali ani a ladɔnniyali a n'a kunnafoni.
san 2 yana ka masaya kunga cɛ kɔnɔwari jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara a ye kunkan dɔ bɔ kunungo ma o kuma sigi ni mun ye o ye k'a fɔ k'a bɛna kaana bilali kɛ a ka fangamara yɛrɛ ni o b'o yamaruya n'u kama amnesty ka ɲɛsin maaw ma n'olu bɛ bolokɔnɔ maya la kasobon kɔnɔna na o maaw cɛla jamana ɲɛma kɔrɔ Gbagbo o furumuso n'o ye Simone Gbagbo ye ale yera o maaw cɛla ani minisiri kɔrɔ 2 a kɛra nisɔndiya ye kosɛbɛ kɔnɔwari ale kɔnɔna na k'a sababu kɛ maaw kuma sigini ni kunnafoni ye Kongokaw fɛ olu ka fangamaraba minnu ɲɛsin bɛ sanuya ma u y'a jira kunungo k'a fɔ vaccin dɔ ko o sigira sen kan vaccin min n'a sigira sen kan a bɛna se banajugu dɔ kɛlɛli ma n'o ye Ebola ye a baaraw a bɛna dabɔ sini arabadonya République démocratique du Congo a kaɲakaɲan fan fɛ mun ni banajugu in n'o ye Ebola ye n'a ye maa 33 n'a ye olu bɔnɛ u nin na n'o o sɛbɛntiyara kɛnɛya tigilamaw fɛ Ni bɛ dansigi bi la seliw la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ ka lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na tarata utukalo tile 7 sanba 2 ani 18 ni ala man ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ ya waati kelen arajoso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu dankɛnɛmaya aw ka wasa sɔrɔli kama arajo bɛnkan 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugununkura Kulujugu Nagakɔrɔla na n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net sanfɛ ale ye cakɛbara kunnafoni disira in n'an ko ma journal en ligne n'aw taara filɛwo ɲininikɛyɔrɔ la nifa kɔnɔ nɛgɛjuru yalima cakɛbara tata n'a sigita n'a y'a kɔngo filɛwo ɲininikɛyɔrɔ la ko malizoom.net a bɛ Maraka Fama ka journal Bambara n'a ka laseli tɔw a b'a bɛɛ lajɛlen jatara ni sɛbɛnninw mun tora ne sa o ye ka foli ni tanuni ka di aw ma a ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin anw lamɛnli a n'an kalani ma a k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma inshallah. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.